cɛna muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ka an suit nin wagati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw bɛ émission min kɛnɛ kan je pense que aw bɛɛ y'a dɔn ka ban n'o ye séquence rappée ale bɛ diffuser aw ka chaîne mandi kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV voilà Omar. Ouais. Bonsoir. Bonsoir. Quand je me dis là. Oh, je me plains pas, mais Allah t'en Alhamdulillah, ouais. Ça va? Ouais. Alhamdulillah. Voilà. Bamagonako, ça va. Bamagonako, Bamagonako là. Ça va quand même. Bamagonako là. Non, autant fois. Il y en a qui m'avaient dit invité moi. Eh, bora ka kuma mfo san ko rapper do en ka kuma. Ko musobe afo, ko jume? Aïe. En fait, téléspectateurs, on vous salue, on y est. Maintenant, sur le plateau aujourd'hui, on est fait réunion au boulot. On a dit une fois. Ouais, Marenji. Voilà, Marenji. C'est aussi l'un des jeunes talentueux du rap malien. Donc, on a un réformien. On va quand même ouvrir. Avec talent Ira. Voilà, vous allez voir. Ok, attendez deux. Ouais. Ok, moi c'est Mamadou Maré. Ouais. Comme on m'a appelé Marenji. Marenji. Ouais. Ouais. Bougouba Kaka Bele. Nagafana D. Voilà. On commence une gaffe. On fait que bon, on est de Bourga. Perçu fitin solo. On a bien invité là. On est de Bourga Manoro. Ou bien. Ah, Manoro. Kosi Noromante. Ah. Mais quand le vide, accent de vide. Ah, il a faut Nagafana D. Ika dugu dori accent intaro Tombouctou do Walma Rojumende do accent de Condida. Bon. Il comment on dirait. Ok, madame, ils seront là pour encore Bouyana. Ah. Voilà, en fait, la question c'est ça. Avec Tarom photo. Bon, ni a kuma famia. Tant que Rodola au monde accent. Non, matange Rola ngoni nyebo moko kaire me. En fa boro dugu segu anga dugu de segu. Voilà. Même si ga fonere ma delga une semaine da falenge segu. Mais le père qu'on a fait au béquet et tout. Bon, le père il a fait bi Bamako. Mais lui il va là-bas de temps en temps. Ouais, bon, comme il va anga le père il a fait une factura bon pour c'est ça non. Ah, OK. Amina Rabbi. Voilà, bismillah nga séquence rap keneka. Comme anya fo tout comme aller émission de jeunes talentueux nous demain. Que talent ira et tout ça ya famille. Ouais. Et puis kan filo ko la ki ka talent. Ah, OK, parti. Hama kunga mene kanubalu omane nakamewa. Hama kunga mene janyebalu omane nakamewa. Ah, marena kampora. Marena kampora. Saramanunga marena kampora. Ah, marena kampora. La renunga marena kampora. Wala yiko beye sabuye dunuya tigani dunye sabuye tuma sebali tuma te karaba wala yinne dumbe ofo ne kanu balu Marenji bofo. Yeah, non, franchement parler y a rien à dire. Il faut avec mon avec moi il n'a pas sourire. Voilà Maren ani aperçu fitin soro ikana ika talana je pense que téléspectateurs ou fene aperçu bele bare soro ila quand il donc je pense parce que il a son chaîne YouTube Bibolo. Oui, c'est YouTube Bembolo et puis mes labels de production au final là. Voilà. Yeah. Voilà, je pense que quand Star Music si je ne me trompe pas. Non, Afrique World Star. Afrique World. Ouais, OK. mes productions. OK. C'est bien, c'est bien. Merci beaucoup. Voilà. Maren et Sanjuli. Bonnet 91D. Bonnet 91. Neko Maren yes. Ah, OK, bonnet ça amuga ani konoto. Ah, for 91, c'était quelqu'un qui m'a taillé là. Mata école là. Anga mati me chef me ne brodon odo parce que ne flen ni mati ina fo sam ni misil ta ha kanita yora te ska do akono. Tungulo ni mati beteni.
Jamais a tɛ se ka tɛmɛ. Ayiwa. Non la ma nɔgɔ a ma nɔgɔ. Ɲininka k'i ye san joli i b'a direct fɔ n ye. Ouais awɔ n y'a fɔ. Voilà marraine. Ouais. Donc i ye 29 ans ye. Ouais. I ye Bamako ka ye. Awɔ. Mais i bɛ Segu fɛnɛ. Genre. Awɔ n bɛ se ka wele Segu ka yɛrɛ. Originalité Segu. Voilà. Umar. Ouais. Et puis kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu Banankɔrɔni. Parce que a bɛɛ ye Segu mais ni fɛnɛ y'a différence fɔ mɔgɔw b'a faamu quoi. Awɔ Segu Banankɔrɔni an ye Segu Banankɔrɔni marew ye quoi. Awɔ marakaw ye. Y a pas de problème. Marraine G. Ouais. Voilà, maintenant, il faut qu'il surnomme ton nom de musique là. Il va développer un. Bon, n'i y'a ta k'a lajɛ dɔrɔn ne yɛrɛ bɔra ka bɛɛ de f'i ɲɛna. Mamadou Mare, Marraine Zi nana, Marraine Zi bɔra Mare de kɔnɔ quoi. Ouais. Parce que n'an tun bɛ école la, i b'a dɔn denmisɛnnin la denmisɛnnin caman bɛ yen u da tɛ jɛ. Voilà. Bon, or que u k'a fɔ Mare, u b'a fɔ ko marin. Ya, bɛɛ tun ye voilà marin. Bon don dɔ la an nana taa balani-fɔyɔrɔ dɔ la komi depuis n ka dɔgɔ n ye jamatigi ye quoi. Denmisɛnninw caman bɛ taa nɔfɛ an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon dɔ de nana ko marin ko i n'i ka mɔgɔw ka don quoi. I y'a faamu. Bon ale taara fɔ DJ ɲɛna ko marin n'a ka mɔgɔw don. DJ sina ko Marraine Zi ko n'a ka mɔgɔw ka don. I y'a faamu. Bon ne sina ka Marraine Zi ta ten direct la quoi. Yeah. Ok. DJ merci beaucoup. Ouais. D'accord, il n'y a pas de souci. Marraine Zi. Ouais. Al-Samito Oumar Boul. Oumar. Voilà, Marraine, comme Boraka Fotoum, je sais, il y a pour d'amener ça fait un bon bout de temps si je ne me trompe pas. Ouais. Combien d'années comme ça? Bon, qu'il a carré de solo kono. Oui, année. Là, tu étais dans un groupe quoi? Oui. Au début, oui. Au groupe où toi? R73. R73. O yɛrɛ wagati la an ye baara caman kɛ hali ani Milmo baara dɔw tɛmɛ. Milmo ka premier album Banjugu bɛna taa. A ka production na Maliba Buba fɛ yen. N bɛ se k'a fɔ a bi baara in faamaba a bɛɛ kɛra an yɛrɛ ɲɛna. Parce que en ce moment an tun ye groupe an tun ye mɔgɔ 3. An fɛnɛ tun bɛ rap comédie de kɛ comme Milmo Master Sumi Fugenji. Bon an ka son dɔ yɛrɛ tun bɛ yen n bɛ se k'a fɔ année 2009-2010. A lamɛnna Bamakɔ yɛrɛ kosɛbɛ. Même RFI ni Bamakɔ kɔnɔ ni Sotarama ye grève kɛ dɔrɔn RFI tun bɛ changer. Son in tɔgɔ Sotarama. Sotarama kɔnɔ donni n teri o tɛ hɛrɛ ye ni sɛgɛn sababu tɛ n tɛ don a kɔnɔ fe. Sotarama kɔnɔ donni tɔgɔ de ko sabali parantigo jamalen sofɛr'u mago t'a la ka kuma k'a barati jamu kɛ ni Marraine Zi kɔ. Sotarama kɔrɔbolila awɔ n bɛna o ta in de ɲɛfɔ. Kabini Pɛtɛrɛ Bakile Sotarama dɔw bɛ an ka sira kan. Buru bɛ ɲini kana fɛ halisa olu b'an ka sira kan. Fɛlɛnkala karilen don fo Wurus kɔni kuma t'a la. Ok, a dalen don. A mɛnna quoi. Non, attends. Sotarama kɔnɔ ko. Sotarama Bolane parenté ou Jansa. D'accord, il n'y a pas de souci. Sotarama kɔnɔ ko ye. Nin kɛra année 2009 an ye nin sɔn bɔ. O y'a sɔrɔ groupe yɛrɛ bɛɛ fɛnɛ ne de tun ye denmisɛnnin. Bon 2009-2012 coup d'état ma kɛ Mali la. Bon coup d'état kɔfɛ an ka groupe cira. Bon moi je le fais 3 ans ti dɔnkili da. Bon mɔgɔw bɛ to k'an ɲininka carré kɔnɔ la cɛ an ma sɔn kura bɔ. Ne nana sigi an biri n ye sigi ti dɔnkili kelen dilan yɛrɛ parce que i b'a dɔn n'i degera groupe baara la kelenna baara i yɛrɛ i bɛ siran quoi. Awɔ i bɛ siran parce que wagati fɛnɛ musique kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ an bɛ don min na kan bi. An tun bɛ se ka kalo kelen kɛ morceau kelen na. Kalo kelen ka morceau kelen préparer. Est-ce que a wagati ninnu na. Bon ne kelen nana son kelen bɔ n y'o tɔn son fɛnɛ bɔ n yɛrɛ tɔgɔ de la. Bon ala y'a kɛ dɔrɔn son sina ka diya an ka quartier mɔgɔ bɛɛ. N ye concert kɛ an ka quartier la n ye école dɔ ta Yelen. N y'o fa ka kɛ guichet fermé f'u bɛ tampon sigi mɔgɔw tɛgɛ la o y'a sɔrɔ tɛgɛ banna pour que o bi don. Bon depuis o wagati ne yɛrɛ y'a ye vraiment ni n jilaja n bɛ se ka kɛ fɛn musique kɔnɔna la et puis baara min don fɛnɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Bon kabini o wagati la sisan ne ye musique commencé n kelen ka carrière de solo la 2018. Ne kelen ka carrière solo daminɛ. O 2018 kelen na n ye trophée dɔ ta. Musa Temeni
assemblée président ale ga fan club pour concours trophée ne ta 2018 ni label me fana fi ñoo contrat fana sur 2018 bon jusqu'à maintenant mega avec Atadoro voilà c'est bien alors c'est bien c'est très bien franchement d'accord Marenji comment dirais-je Ikarapu damne wakati ouais mais il m'a faut inana la tugumna imida do la de ouais bon no kadaye misega don fo woronna bonere fle musique yere dongli dare de kadni dongli la kadni parfois nang mi shanga ko la net meta ne bam soro ko metoga ko karsa ibna ta dongli mendabi yafma nani ni ngola ne ba fo ne be tan ne be fe ka karta ka dongile da ne be dongile da mbare nyana fo nyana ngata da classique bo classique no tok me dongile kilingile da mais tellement no ngari wollo ne kilin me dongile fla da shana même si dom nani kalante nyani kalanga di metri ba fo ko ne ka dongile la pour wollo men soja am soro ba gata so ya bono toro to gor lanter ga do be ko master odi o ya soro americain kada le be blog bon fana ka korone mu anti abi 8 ans wona bo ale ne to kare gono kane wele wala be fan ne gara fuke no ngora pu ngoche ngo amno ketu to go jmena kono ku anga doala dorman kamanya ni kamanya soro bone tora kana nini am to ga sige am to ga rappelu ga son nu lame an rebe an reflexion ko na la ga sega ido bo ko na la ya ala ga to la yoro dok me medna kura ko New York City mo am ta CD dessin CD kilingili ani cassette kana ke baladerna ka don klola ame bitu la mer american bitu na me am to ka bosia ça fait ya un jour je donné malera pu je donné ami son mina kuma koro du fayna ami son folo de ko sunguruni antara ke babsi nunu fe sogonu ko van babsi tere mayambu sogonu ko donc me go babsi antara ko korge ga sijola asuru be jijo ka bafulu bare sigi mi goro nyokona be abe voita la waran siri antara nga son kelenge wa saba antara jega fola soro je donné malera pu émission ke antara kata son di je donné ma je donné an yera sigla an yera sonné banga so ya koma kale taro am ga mufo esi ga fo wa soro an yera sonné banga so kale taro am ga mufo ko an ta baranya na magango bonga taro ameta sijomna wa soro sijo ku nga dogon bamago kono tienga ORTM sijo malba buba grand sijo ba dorano ko wolu fena ntira bu baranna ko sepe bo metena ale de ko ma kangata buba fi malba production na wa soro nga R113 ne ko R7 comme R113 quoi voilà je donne dans R113 orge anga R7 anga groupe R7 anga R113 ale de ambla kata buba fi antara buba fi bu anga morso kelenge wa duru sotramani an sotramani ga nana CD follow di jedone madoro jedone ko boko ni son ko ni CD ni meto ali bulo debi jedone anga son jigo kelenge bo mo radio so beata kaira fen u be anga son ta sotramani ta titul ale refil esi ya fama bo mi se ga fo anga sotramani kele an san flake morso kelina an me tournage bo mo village no no fo no morso kelina wala voilà yeah voilà akera tene ndona musique la tukamina ani gasi yoro man flaga fiena ta akera ta tu voilà Samuel Soli kapmala okay ko palada mais ida do sunguron ko kumale ma don fanyo ko kane we fango dore dayana okay deniyo muyi bila nangaraba yalla wariko deniyo muyi bila kamelentigella wariko deniyo muyi bila sufa bolila wariko deniyo wariko deniyo wariko sumuruni ko wariko ko sabla kate furuko la no ka dige ibola sawa ala ki de mega folina ebe wariko chefene beko okuma abto jonta la boli la tem son ko iba fo doga wulu fato amina tanyani na folo nye abegum tasmani kormulu nyaw debe mina ko blenchori ko kami ko tasma kami akole flane ka labe amina ta jarake de fe anga dugu na folo zonkani o denga folo jarake go do e ma sega jarabi doro la fo haram du na bulo na folo sendu joga na damete okay ya wala no boy wara dongli no ete en fait mare no sisa ni afam ni na afam ata toro ay ni afam ati toro parce que
musique min do conscient de quoi c'est que ambi fin de mouvement de jateminɛ quartier kɔnɔ cɛgaru kɔnɔna la ou bien dugu yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ a wagati na musoman caman bɛ yen u bɛ cɛw fɛ wari de kan est-ce que a kuma ni se tɛ dɔrɔn a wagati ninnu na i b'a sɔrɔ ti jate quoi ya non bon i b'a kun bɛ fɛnw de jate minɛ i m'a ye ne bɛ k'a fɔ n ka kuma kɔnɔ an bɛ se an ye mun kɛ an bɛ ka musique dɔ préférer ouais c'est vrai ya mais pour le moment sa musique nɔgɔyara bon inspiration bɛ se ka fɛn caman kɛ c'est vrai Marraine en fait là maintenant là m'a dɔn projet ka ca ouais projet ka ca a baden yɛrɛ de bɛ yen pour le moment yɛrɛ a tɛ jɔ yɛrɛ de voilà maintenant minnu bɛ qui sont en cours de réalisation i bɛ se k'i da don o la k'olu ɲɛfɔ bon ni wagati la ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛ ka deuxième album de préparer parce que comme i ka ɲininkali ma se yɔrɔ ma n ye premier album kɛ 2018-2019 n ye premier album kɛ au nom de droit d'auteur ka carte d'artiste ɲini n y'o sɔrɔ bon o kɔfɛ n ye wagati caman kɛ n ye maquette dɔw bɔ mais n m'olu kɛ album ye mais ni année 2021 kɔnɔna la 6 mois de dilen don ma n kan ka album son kɛ ka ban a n'a promo bon n ye son kura dɔ fɛnɛ kɛ sisan nɔ son kura yɛrɛ bɛ ka commencer ka diya mɔgɔw ye kosɛbɛ ko o digira dɔw la effectivement i y'a faamu ko man b'a ka wari ɲini a bɛ mobili san e b'o carré kɔnɔ o ye digi la voilà i y'a faamu bɛna cɛ ka ko duman tiɲɛ i b'a fɔ ko mun kɛra i bɛna cɛ ka ko duman tiɲɛ gonu bɛ a ka wari ɲini o bɛ a ka mɛsi dumanu n'a ka fɛn san i b'o kunna o ye digi la o fana digira dɔ la c'est vrai a sɔn ka di yala mais j'ai bien écouté voilà bon pour le moment o de bɛ yen fɔlɔ ok y a pas de problème d'accord problème t'a la i donna rap kɔnɔ tout ça est-ce que i bɛ se k'i da don i ka gɛlɛyaw la bon an ye gɛlɛya caman sɔrɔ k'an to groupe la wala an ye gɛlɛya sɔrɔ parce que an yɛrɛ tun b'an ka wɔlitaga wariw fara ɲɔgɔn kan n'an ye 2000 ɲɔgɔnna mara an bɛ sɔrɔ ka waritigi dɔw layɛ mun bɛ se ka 1000 d'an ma min mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna ɲini ten jeunes minnu bɛ n'u karalen don kan an wari fara tɛ ɲɔgɔn kan an bɛ taa son kɛ est-ce que a kuma n'an taara son kɛ i b'a sɔrɔ an b'olu fana tɔgɔ fɔ son na de diyagoya awɔ ni mun ye 1000 di an bɛ taa son kɛ an b'o tɔgɔ fana kɛ son na siɲɛ wɛrɛ n'an mago jɔra o kuma mais o wari 5000 bɛ k'an kun an bɛ tagama an sen na fo studio la parce que dɔrɔmɛ 1 tɛ se ka bɔ a la i y'a faamu bon kuma dɔ la ni sotarama passé b'an bolo an tun bɛ sotarama ta ka taa bon an tor'o la master audio comme ale tun bɛ université la ale y'a ka bourse ta ale ye moto dɔ san 25000 an mɔgɔ 3 tun bɛ to ka ɲɔgɔn ta o la Siparatura la an bɛ taa an ka ciw kɛ ale ka moto la bon k'a ta o wagati kɔnɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais kelen ka na n ka carré de solo in daminɛ n bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ a ɲɛna n bɛ se k'a fɔ hali bi gɛlɛya dɔɔnin bɛ n kan mais n bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ kosɛbɛ quoi alhamdulillah n bɛ dɛmɛbagaw fo o yɔrɔ la kosɛbɛ quoi dɛmɛbaga ninnu an b'a fɔ ko gros bisous wallahi a y'o fo yɛrɛ parce que minnu tɛ juru sɔrɔ san an b'an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan ouais o n'o ka kan effectivement maintenant Marraine ouais e ka idole jɔn bon donc en fait musique là quoi mais comme il veut rap domaine e ka idole jɔn bon c'est que dɔrɔn ne bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ de mais y a pas une autre personne qui t'inspire non bon n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna n bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ mun na au début an tun bɛ ka ninnu ka rap comédie kɛ mais ne nana sigi ka jateminɛ n nana n bɛ ka n yɛrɛ ka stylo de valider n bɛ ka n yɛrɛ ka stylo de kɛ ka na se ka kɛ musique de artiste ya fɛnɛ filɛ nin m'o yɔrɔnin f'i ɲɛna artiste bɛ dɔnkili caman bɔ a si ni si tɛ style kelen mais i bɛ taa sɔrɔ a ka genre dɔ bɛna kɛ o bɛ diya bɛɛ ye a b'a essayer a b'o k'a ka style ye hali an bɛ son caman lamɛn mɔgɔ caman bɛ ko mɔgɔ tɛ caman bɛ sisan u bɛ son lamɛn o tɛ musique dɔn i bɛ son caman lamɛn aw ni karisa ka son a bɛ taa mais i bɛ taa sɔrɔ a ka musique minnu yɛrɛ bɛ ka da qualité kelen tɛ c'est vrai avec voilà mais an bɛ donni minɛ ko bi kɔni mɔgɔ mun ka di n ye yɛrɛ ni n ka surun o la dɔɔnin o ye Just de o yɛrɛ o ye n terikɛ Just Saramani iya hali bi ɲani ka na n bɔra k'ale de wele n ko kan ka siya ale bɔra voilà ale ye n terikɛ i y'a faamu an ye concert kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ Mali burusi kɔnɔna dɔw la
Ok. Ya. D'accord, problème pas là. Il n'y a pas de problème. Ore ka do ya. Ni kan ka di amai dum so mare. Bon, anga dugu bako ye kabako ye. Bamago ko ye kabako ye. Beka ko ja kabako do. Bamago ko ye kabako. Wani be du kono be kabako kuma. Bamago ko ye kabako ye. Beka kono be kabako ko ye. Bamago ko ye kabako ye. Ka musafuru ka sungurun tige kora musafuru ka kono da dogola imamunde umbe mesiba do na fala go de umbe poro di munna. Bamago ko ye kabako ye. Ameselinga jogo nyuma taona. Bamago ko ye kabako ye. Dewolo balu be bani nimba la karisa jigi na fama yo de na. Bamago ko ye kabako ye. Ibaye musola ki benge muso ta. Bamago ko ye kabako ye. Sokoro ba obe kamilingo keleke. Bamago ko ye kabako ye. Beka ko ja kabako do. Ja ngo kabako ye. Kabako do. Ah bo de kabako. Ah ibe mu kalama ta kalama. Ni kabako era di do. Voilà. Non, franchement, Adam. Adam oube. Voilà. Donc, Marraine J. Oh, Marraine J. C'est ça, est-ce que c'est qui date de avantage là? Et musique qu'on a. Bon, c'est ouais. Bon, c'est ça. Ne era Marraine J m'fleur. Ne sais pas, ne vais live là. Orchestre comme mes live là. C'est musique qualité katiana fane jar model chama be misega munuke. Moi dola et anga karamogo dobe ko Cheikh Abdoulaziz Sore. Ne ale be tourna ke Ghana, Burkina, Abidjan. Ni ale be takay. Na tara kuma dola. Sogoma o sogoma. E dongli dala bina jori ube dongli da na wula ka bo sinokola. Mais kuma dola ne be dongli da ba kala mo doba fu ba fugo chali ka bora pula Cheikh do zigiri dala. Est-ce que vous avez fait quand il a boire pour la jega de zigir là on a ngote et mogon fi beni idagano depuis beni jan fin de ah effectivement et puis ne gara pour sira europe na bi atene permettre ne kana zigiri kono quoi ne be ngara pour ke ka comment ka expérience a nyesora na kula quoi yapma nkoni bon mais mandenke bon mandeng yere flé et avantage bar be mandeng là ouais c'est vrai culturellement même il c'est internationalement ni Mali est bien internationalement artiste fait international il a chamata mandeng ouais c'est grâce ouais effectivement et c'est que mais sababu ani de mebaga ya fuma bon il a que fin musique là yoron que le neto ouais voilà donc ouais ou en suis herbe ani comme il y a faut de ne bro ansa ambu fo dans te fo là et da do manden comme là été don été kan filo ko fana la ok niye ko yang mabi ko do kita dawa kama eta dawa kama mabi ko do kita dawa kama eta dawa kama ne kanu balu bega ya fama ne ma dawa kama ne janye balu bega agetu Marraine J ma dawa kama no azuara de ko Marraine amada dawa kama ya amada dawa kama ya kana ni tadu ko yera ni tadu ya combien solo la franchement parler académie do zikiri ko infenela zikiri ke zigiria kadoni wotala nkore do ouais bo do benye bila zigiri akari nga donne fo zigiri la doni dawla okay Karamogo salamu alaikum Karamogo salamu Azizi Sore salamu alaikum Karamogo salamu Bawa denga Sore salamu alaikum Karamogo salamu Iye La ilaha illallah Karama mara Rasulullah Nebe kuma janina Asegi Sore la Nebe kuma jonina Bawa denga Azizi la
moruka moriyala donimba uga donimba do akutubu ni zamanin do Karamogo salamu alaikum Azizi Zori salamu alaikum Karamogo salamu alaikum Ouais, mais ni bombarder ok très bien ni ma ko na ouais non kana sira non ba sira madame la question de der la folo si ça no ifrom na akadeni arab donc raj me ga fidring pour para personne bon mieux ouais voilà mais bon meilleurom na sa akadeni kebe ga barake Darkep ouais akadeni je seraman ga barake ouais okobe sinali kebe reta fene kobe sinali obe modu magasa depuis Paris maraga fama ouais obo bulu si aller ren kan ba bande ma ba du c'est à fond voilà je vais très bien folie voilà il nous suit depuis vraiment le mot fiana mo ya bana ali fa faire voilà les doronte artiste chama malien artiste chama français ya voilà bila on est en contact avec moi voilà c'est un bon monsieur vraiment ne rabon ne ta ali fene ta sara soro parce que mo ki kanu ka soro mo nyoy ama dirigi ya fen fouy ay ne kanu le groupe ça donc tu as un gros bisou voilà donc tu es marié ouais il faut le voir ay ma furu folo de dente bulu et dove che le bo dopo il furlente bon ima bo kero fa bu fene flene luta nyana ma bon ouais en quelque sorte voilà absega ke itu krefe kun inna do da ben ouais bon o ya formala ni a fote dobi dobi okay ya ma ne ma klara o dobi mais fona ba do fona bi an fona fo nywana ouais chef la muso fla en flash ma kelena en flashiment kelena ko ala chef muso da kan ke ouais tu as parfaitement raison mais il y a d'autres au doute c'est pas comment dire amanu lion mais ba kalama chef muso yere quoi par exemple enne fla mana sigi feno bien quoi en tout soro quoi mais ni chef muso yere sigira en fla kelena dro akilina chama be fen chama be dina soro ay non mais non mais ote ma foma jato do quoi ko mo nyini gal bora ko non na ko ga nganta do yoron do j'ai compris voilà maintenant maren ko yi boragi muso ko mage ga den ko mage donc la question suivante ouais muna ema en fait ima ya ibsi fengelaw ibsi jigrila parce que yo bref maneng fene kuma bana reggae bo reggae fene ibo mi se ga doge ni chamane la awo maintenant dans tout ça là il rap ou des fois tagata pourquoi c'est là parce que nyaaye depuis au début me rapu de ke rapu orifene jaranga kan boy bo toujours ne ba nyini rapu se gata rapu go mi se gata nya feto gamna kasira fara vraiment il va faut ore ma donc kuna quoi bo toujours ngoni rapu ne kadi sino nere mufle zigir dalo be
ne n'u bɛ taa si dɔrɔn n'u ka musique composer ka d'u ma awɔ i y'a faamu o sigidalaw bɛ yen kelen tɛ fila tɛ a ka ca yɛrɛ n yɛrɛ dɔn mais i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ kɔɲɔw yɛrɛ kɛ mais caman fɛnɛ bɛ i b'a dɔn ka dɔnkili da kɔɲɔyɔrɔ na ani studio kɔnɔ dɔnkili da kelen tɛ i y'a faamu dɔw bɛ se kɔɲɔyɔrɔ dɔnkili la mais u tɛ se ka dɔnkili la fɛn na i n'a fɔ dɔw bɛ se ka wali dɔnkili da i b'a fɔ u yɛrɛ ta mais n'a fɔra k'u ka dɔnkili curé i m'a fɔ ma n t'a dɔn na b'o fɛn tɛ hali même sisan an ka Mali rap kɔnɔna na n t'a dɔn na b'a jateminɛ ne ka e ka musique lamɛn k'a copier o ka nɔgɔ caman ma bi mais ne ko k'a curé voilà marraine ma dɔnkili da ne la dɛ o de ka di yan ok ale yɛrɛ a tɔgɔ Jɛnɛba nɔ Jɛnɛba Ismaël Ɲari aw ye Jɛnɛba fo n ye a ye Saramani fo n ye a ye Tagatigi fo n ye Marraine Djikambe Jɛnɛ Joli ma bidun ye don ye bidun ye don ye bidun ye donba k'i kanubaw bɛɛ fo la k'i diyaɲɛbaw bɛɛ fo la k'i baara ɲɔgɔn bɛɛ fo la Marraine Djinale ne bɛ n'aw baro bidun ye don ye bidun ye don ye bidun ye donba ye ouais o fana digira dɔ il y avait on a interviewé un autre rappeur on a parlé nana donc o musique dɔ fɔ ne jɔra quoi y'a faamuya donc elle t'est énervée ku ka voilà i wa donc e bara a jɔra mun na Marraine tɛ ka i ye fasa da sanu i filɛ ka dɛmɛ a fɛ han e fɔ sisan j'ai quelque chose o ye dɔnkili da ne la han k'a fɔ ko o tilala ka dɔnkili dɔ de daminɛ ale ka jɔri ale bɛ violon dɔn fɛnɛ tɛ quoi bon ale o kɛra o de diyara ale ko compare ne fasa la a ko k'i bɛ na est-ce que o ka ɲi non bon an balawo an balawo bolo e b'a kuma digira dɔ la a digira dɔ la an bɛ bila mais Marraine ma dɔnkili da Mali kunnafoni na dɛ e yɛrɛ b'a kalama Marraine ni bɔra ni émission in bilala sisan nɔ ko tɔw bɛ yɛlɛ ko bɛ sanfɛ siga t'a la n'Ala sɔnna ma a ko ne ka dɔ fɔ a ko ne ka dɔ fɔ a ko ne ka dɔ fɔ a ko ne ka kuma Jɛnɛba ko ma ko ne ka dɔ fɔ Mali kunnafoni wa aw ni baara Mali kunnafoni baarakɛlaw aw bɛɛ ni baara kibaruya ɲuman caman ni bɛ fɛ o sɔrɔ n'i k'u lamɛn kunnafoni caman wa n'i bɛ fɛ o sɔrɔ n'i k'u lamɛn YouTube sanfɛ WhatsApp sanfɛ Facebook sanfɛ Mali kunnafoni wa ɲɔgɔn tɛ aw bɛ suilen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a dannen don. Merci beaucoup. Toro. Mali kunnafoni baarakɛla fɛn fɛn mana mɛn sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ baara kɛ yɔrɔnin kelen a stressé bɛ ban yɔrɔ merci beaucoup. Ok a dannen don Ala k'an to ɲɔgɔn. Komi an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la i kuma jɛna tuguni. Émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la donc c'est vrai i ye dɔnkili da Mali kunnafoni na ka dɔnkili da ne Jɛnɛba Show ne Jɛnɛba Joli la mais halisa i b'i kanu fili halisa donc an bɛ émission kuncɛ n'o ye o de ka d'o ye. Ouais, tu dis ton dernier mot. Ouais, bon. Voilà bam vous fait. N yɛrɛ n bɛ n terikɛ fo Yaba n'ale nana ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ min don dɔgɔnin don courage b'a fɛnɛ la fɛnɛ bɛ fɛ ka kɛ artiste ye don n'a nataw la Ala sɔnna ma a bɛ dugawu k'a fɛnɛ bon vraiment n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kunnafoni baarakɛla cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n b'u bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔninfin tɛ kɛ foyi ye mɔgɔ kɔ c'est vrai i y'a faamu i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn i tɛ kɛ foyi ye hadamaden kɔ bon mɔgɔ ne yɛrɛ Marraine ne bɛ to mɔgɔ ko de la
I y'a faamu bon min kanubaga bɛɛ fo k'an dɛmɛbaga bɛɛ fo i y'a faamu voilà o de bɛ n fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kuma ma nɔgɔn quoi c'est vrai mais malien bɛɛ lajɛlen fo fɛnɛ Mali kɔ kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen malien bɛ taga tunga fɛ koyi mais malien tungara ke bɛɛ fo wallahi i bɛ diɲɛ yɔrɔ dɔ n'a fɔra ko malien bɛ comme n'i t'a dɔn fini an ka tungaranke ninnu ka baro c'est vrai an b'u fo ko Ala ka hɛrɛ k'u ye amin Ala ka garisigɛ ɲuman amin voilà ok o ka to kana bɔ n'a kɔ ok ko tɔɔrɔ mun bɛ ne la bi ko masa Ala de y'o kɛ n ye ko sanga mun bɛ ne la bi ko faama Ala de y'o di ne ma ko peresego juguman in ni Ala ye mun kɛ o kɛra wa ne bɛ n bangebaaw de fo ne bangebaaw bɛɛ ka barika ne bɛ n kanubaw de fo o bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ kanu wa ne bɛ n dɛmɛbaaw de fo o bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ an ma ye marenji bɛ rape mi rapu kanu kama ka dɔnkili dumandu fɛnɛ da o bɛ kɛ fanu yɛrɛ kama ni jamana bɛ tiɲɛ kɔnɔ wa marenji bɛ ci di o la ka soli ka wuli ka rape fo ka jama lasɔn a dari de ala a bɛ ɲɔgɔn bolo voilà marraine merci beaucoup il nana wole jabi on a trop apprécié ala k'an to ɲɔgɔn ye ni bɔra yan nɔ ala ka dɔ fara ko kan n yɛrɛ a ye ko banna n yɛrɛ b'a dɔn kɔni ne sera ka plateau in kan dɔrɔn ko ɲɛna ni Ala sɔnna ma ayi ni Ala sɔnna ma a yɛrɛ bɛna to ka tɔgɔ fɛnɛ mɛn n ka sɔnw caman na diɲɛlatigɛ ko ni Ala sɔnna ma awɔ Ala ko don caman yira n na Ala ka don wɛrɛw yira n na ne bɛna sigi plateau kan yan fɛnɛ an bɛna kuma kan an kanubaw bɛ lajɛ et puis n bɛ yɔrɔnin dɔ f'i ɲɛna kuma ma se o yɔrɔ ma Marenji bɛ commune 2 de la Bamakɔ yan Buguba ne ye Bugubakari commune 2 kɔnɔ parce que hadamaden i bɛ quartier min na i mana taa diɲɛ yɔrɔ i ka quartier tɔgɔ fɔ pour que mɔgɔw k'a dɔn caman bɛ se k'a fɔ Marenji bɛ Bozo la a bɛ yan fɛ a bɛ taa voilà bon nin kɛnɛ nasuguya nin kan kan k'a fɔ voilà comme kuma n'a fɔ yɔrɔ don a bɛ hakɛ to non y a aucun souci normalement on kan ka poser normalement on kan ka question poser mais comme il y a il y a aucun souci voilà. Yeah, merci à toi. Ok, Kobe Kele. On a ça. Ok, Dane do, merci à toi. Voilà, quelqu'un borao. Ah ouais, boraka Marenji ka kumo me aya katalangi, aya voix mais franchement parler, je pense que pour matin ko fait et tout. Alsa amba au Delhi ou bien amba au Delhi, abe continuer, abe connecter lien pour maliknofoni.net TV là, abe j'aime Badembake, ka commentaire Badembake. Vidéo de nous partager au maximum à mes baraques et orikama. Donc c'est le minimum je crois. Hein. Voilà. Donc un peu ma jet Omar. Ouais. Au fait continuez à regarder notre chaîne. Voilà, Kogura Bade Oubenale. Ça ce n'est que le début. Comme on l'a toujours dit en fait, au début de l'année, on a mis le Kogura Tchaman, quoi. Voilà. Maintenant, ni Dawe, ni Adam ne quoi. Donc, on se retrouve Mali qu'on a fait une TV là, dans la sonne. Voilà. Aoujananko Bekawuye quoi. Awara klobo ko bela jelena Mali kuna foni doro na be fega kuna foni fen fo soro Bamako ko. Mali fantan nan bela jelena. Aba so golento Mali kuna fona. Aw, adam. Merci beaucoup. Bye bye.